Mose TV jabarani filɛbaw an b'a fɔ aw ni ɲankuma bi ye tarata ye juillet kalo bi ye tile 29 san 2022 an b'o kɔnɔ a ka kunnafoni di wasa denkɛ n'a balimakɛ fɛ ba Konate an bɛ to Mali jamana kɔnɔ sibiridenw n'o bɛnna juillet kalo tile 26 tɛmɛnen ma san 2025 kɔnɔ fac maire mɔgɔw olu tun ye laseliba ye ka ɲɛsin 31 juillet n'o ye journée panafricaine o kuma mɔ k'o baara boloda anw fɛ Bamakɔ yan kɛrɛnna min kɛra sibiridenw o kɔni sen fɛ u ye ɲɛfɔli kɛ muso caman tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ ni ka laseli kɛ hakililajigila Bangoni musolakaw farala ɲɔgɔn kan ka kuma kɛ ka tali kɛ an bɛ don min ko bi furumusow bɛ minɛn min kɔnɔ bi kɛrɛnna nouvelle génération mɔɔw sisan muso minnu bɛ yen n'u bɛ furu kɔnɔ ani fufa bɛ kɛ cogo do bolo ani kamanagan mun ka furu kɔnɔ olu da se o kumaw ma Dirisa Berete ale tun bɛ kɛnɛ kan ye fac maire mɔgɔ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ kɛnɛ bɛ ka fɔ Muso TV tɔgɔ la an ka jɛ k'u filɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnna Bangoni muso ka laseli u kuma ma ni kɛnɛ kan ye beni barazel ma mais a bɛɛ y'a Bangoni kelen ye aw bɛɛ ni sɔgɔma ne ye madame Tarawele Kɛjatu Tarawele n bɛ bɔ Bangoni na Bangoni Arazel n bɛ yen de sisan mais n ye Bangoni filabugu kɛ a bɛɛ ye Bangoni kɔnɔna ye Bangoni ka bon an bɛ yan kulu min kɔnɔna la min ye femme de foyer ani degun min bɛ musow kan an ka quartier la surtout quartier minnu jama ka ca quartier populaire donc an bɛ yan o kɔnɔna de la ka o témoignage dɔɔni kɛ ne ye mɔgɔ ye n ye sifinnaka ye mais n bɛ se k'a fɔ n ye expérience caman sɔrɔ jɛɲɔgɔnya siraw fɛ ani ka da n yɛrɛ ka baarakɛ cogoyaw kan n ye yɔrɔ caman vécu ani n yɛrɛ ye dɔw vécu n yɛrɛ ye n bɛna kuma olu dɔɔniw de kan k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna min ye musow ka tɔɔrɔko ye surtout jeune fille an b'a daminɛ kabi jeune fille de la ne bolo ko in bɛɛ bɛ yen ne tanti da sera a ma depuis bɛ jeune fille la furu ma ɲɛfɔ an ye ka ɲa ne b'a k'o ye pour moi ne b'a fɔ furu ma ɲɛfɔ an ye an fana ma fɛn caman faamuya an ma gɛrɛ an baw la ka fɛn dɔw faamu furuko kan yanni an ka don a la femme de foyer ne bolo o bɛ na n'a cause dɔw ye ani ni minnu ma chance sɔrɔ ka kalanw kɛ o fana bɛ se ka na n'a dɔw ye an ye gɛlɛyaw ye an fɛ mɔgɔ caman na minnu b'an ka quartier la u bɛɛ sen tɛ yan sɔrɔ yan sinon biɲɔgɔndon la ne bolo n'an welela nin kɛnɛ sugu kan sanga ka sɔrɔ musow kɛra ka yan fantanmusow ani femme de foyer mais situation ka gɛlɛn pour que hali k'u déplacer sisan f'i ka na yan i bɛna dɔ sigi yan i b'a sɔrɔ a bɔra k'a denw to nasɔngɔ t'u bolo i b'a sɔrɔ dɔ ka école sara bɛ yen o kamanagan b'a la cogo si la u tɛ tugu i kɔ kan i b'a sɔrɔ transport tɛ dɔw bolo a ka d'u ye ka na yan f'e k'i jɔ n'olu bɛɛ ye pour que k'i ka nin ka kunnafoni dɔrɔn lase a ma nɔgɔn bon n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ye femme de foyer dɔ ye ne ba aw yɛrɛ k'a lajɛ k'e fɛ anw denmisɛnninw bi anw minnu bɛ nin âge la anw bɛ ɲɛbɔ aw fɛ parce que fɔlɔ anw t'an baw ye kɛnɛma mais sisan anw si tɛ so an t'an denw cogoya dɔn an bɛ tile bɛɛ ban kɛnɛma wari ɲini na wari in yɛrɛ tɛna sɔrɔ an tɛ n'an yɛrɛ sɔrɔ an t'an denw sɔrɔ an tugura cɛ minnu yɛrɛ kɔ furu la an tɛ cɛw ninnu yɛrɛ sɔrɔ k'a sababu kɛ ni ne bɛ kuma bi n tɛ kuma ni n faw ye n bɛ kuma ni n ka génération cɛmanw n'a musomanw de ye kow ye milieu kow de ye an bɛ ka kuma milieu min kan catégorie kow de don tanti da sera a ma i bɛ milieu fɛn fɛn la a bɛɛ n'a catégorie de don anw ɲɔgɔnnaw bɛ furu la bi i b'a sɔrɔ u yɛrɛ de b'u ka sow sara dɔw bɛ denw ka école sara an b'a camanba de dɔn mais a ka gɛlɛn min b'i jɔ micro ɲɛfɛ k'a b'a ta fɔ u bɛ maloya a fɔ yɔrɔ t'i bolo n'i ko i bɛ taa fɔ ni ba dɔ b'a fɔ i sutura i cɛ sutura a barika bɛ don i denw na musow sigilen bɛ dɔrɔn de la an baw y'u sigi a la mais an baw tile n'anw taw tɛ kelen ye n'aw yɛrɛ y'a faamuya parce que ne bolo anw faw tun bɛ nasɔngɔw bɔ u tun bɛ finiw kala an baw ye hali n'a man ca wa n'an baw banna u bɛ furakɛ mais ne baw bi o t'anw ka furu la dɛ anw yɛrɛ de b'an yɛrɛ furakɛ an ka furu la bi an yɛrɛ de b'an yɛrɛ habillé n'i ye téléphone ɲuman ye min bolo fo n'i ko k'i bɛ taa kɛ sira wɛrɛ kan an bɛɛ b'o ko ninnu dɔn i bɛ taa furu duw kɔnɔ i b'a sɔrɔ moyen tɛ yen mais furu ka di e ye e bɛ fɛ ka bɔ i faso kɔnɔ a ma nɔgɔn e bɛ taa don du kɔnɔ i tɛ foyi dɔn yen na e bɔra yɔrɔ min ɲɛfɔli ma kɛ e ye kan t'a mɔ npogotigiya yɛrɛ la mɔgɔ yɛrɛ kun ye jumɛn ye i b'a ye terimusoninw ye u bɛ furu don o don ɔrɔbu marié b'u la i bɛ content i yɛrɛ b'a fɔ ne yɛrɛ bɛ fɛ ka furu i bɛ fɛ ka furu e kɔni ɲɛ bɛ ɔrɔbu in dɔrɔn de l'u la ani i ka taa bila so kɔnɔ mais mɔgɔw ta yɔrɔw tɛ kelen ye e bɛ taa bɛn cɛ ma cɛ dɔ tɛ baara yɛrɛ la ou bien a bɛ baara sɔrɔ souvent baara bɛ tiɲɛ e t'es obligé e kɛra femme de foyer o ni furu ka di i ye dɛ ou bien n'i bɛ bɔ a dɔw b'a sɔrɔ i ye denw sɔrɔ bɔcogo t'i la an ka quartier yɛrɛ la a tɛ si la i bɛ se baara min ma
k'a fɔ bi ko ne cɛ tɛ baara la ne tɛ se ka nin furu in laban ne bɛ bɔ dɔ wɛrɛ tɛ f'i sigi bon o sigi in kɔnɔna de kelen filɛ nin ye dɔ bɛ kɛ yaalakɛla ye dɔ bɛ kɛ kulonkɛkɛla ye dɔw yɛrɛ bɛ baara kɛ mais yan yɔrɔ la minnu bɛ baara kɛ ka minɛnw ta k'a da u kun ka feerew kɛ ne b'olu conseiller kosɛbɛ n b'olu fo o ka di ne ye ne yɛrɛ min jɔlen filɛ aw ɲɛma micro la ne bɛ musow dɛmɛ muso minnu bɛ jago kɛ a ka di ne ye kosɛbɛ tuma dɔw n bɛ dɔw ye den b'u kɔ la u bɛ feere la ne b'u wele n bɛ sanni k'u kun parce que n b'a dɔn a wari bɛ taa yɔrɔ min na donc musow ka ɲɔgɔn dɛmɛ aw ɲɛ bɛ muso fɛn fɛn la planteau b'u kun u bɛ yaala la u bɛ maɲumako feerew la a ka di muso bɛɛ k'i ko k'i jɛ k'i da i ka so kɔnɔ ka télé filɛ dɛ mais munna dɔ tɛ se k'i da donni dɔ de b'a kɔ la fɔ yɔrɔ t'a la an bɛ don furu la an kunfɛ ten an t'a dɔn ko o b'an ɲɛ i bɛ taa bila somɔgɔ min kan musokɔrɔba yɛrɛ b'a dɔn après a denkɛ tɛ ka nasɔngɔ di a buramuso ma mais o bɛɛ la u b'u ɲɛ tana k'i ye u b'u ɲɛ tana k'i ka baara ye n'a dɔw b'a fɔ n'i ma tobili kɛ i tɛ taa baarakɛyɔrɔ la a dɔw b'a fɔ a kɛra tan a kɛra tan nin bɛɛ degun b'anw kan anw ka quartier populaire la anw bɛ mɔgɔw dɔn hali u bɛ dumuni kɛ siɲɛ kelen de nasɔngɔ bɛ d'u ma i b'a sɔrɔ mɔgɔ tan mɔgɔ mugan 600 ye du nasɔngɔ ye tilelafana ni surafana a b'a dafa cogo di n'o ma kɛ kulonkɛkɛla ye n'i ma kɛ yaalakɛla ye a ma nɔgɔn anw ka quartier populaire la an sɛgɛnnen don fo ka dɔn k'an sɛgɛnnen don o yɔrɔnin degun a bɛ muso caman bila ne yɛrɛ min filɛ ne ye bayɛlɛmalikɛla ye transformatrice agroalimentaire mais i bɛ muso dɔw ta baara la i yɛrɛ b'a dɔn walahi ni dɛsɛ tɛ u tɛna baara k'i bolo dɔw bɛ bɔ fo quartier fo nafajiw sen na an b'u sara kuma dɔw la tile kɔnɔ i bɛ 200 de d'u ma semaine kɔnɔ o bɛ k'u ɲɛna nkalon de ye wari e yɛrɛ min bɛ k'u sara i b'a dɔn a ka dɔgɔ mais moyen tɛ yen ka sababu kɛ a bɛɛ bɛ nasɔngɔ de dafa ni min mana f'i kan ka samara san den i b'o don arabani na k'a wari dafa k'a kɛ fɛn dɔ ye cɛw démissionné la anw ka jeunesse cɛw démissionné la an faw tɛ dɛ an tile muso bɛ jɔlen bɛ n'i yɛrɛ ye i b'a ɲini cogo bɛɛ la i b'a ɲini pour que ka taa kɛ denmisɛnninw ye an yɛrɛ masala don an bɛ ɲini ka ɲinɛ o kɔ n bɛ kuma di n tɔw ma min b'u fana fɛ u k'a fɔ jama assalamu alaikum an tɛna yɛrɛ la ala k'an si yɛrɛ la a balimamuso n'a denmuso de bɛna kuma ne tɔgɔ ko Asita Jara ne bɛ bɔ Kulukoro kɔfɛ a 30 km n yɛrɛ nan'a ye nafa tɛ deli la ni n taara mɔgɔ min fɛ yen n'o ye wari min di yan ne nana n b'o dun n bɛ tila ka taa dɔ wɛrɛ fɛ yen n k'i m'a ye ne sigilen don n yaalala ka don denmansaw kan ani sɔgɔma a y'a ka denmisɛnninw di yan n b'u kalan dɔw b'i ɲininka yala e kalannen don n b'a fɔ n ko ayi n ko n ma kalan n ye denmisɛnnin 45 de sɔrɔ kalo sara dɔrɔmɛ 20 n ye tableau dɔ koli n bɛ denmisɛnninw kalan kɔnɔ kalo mana sa u bɛ 20 di yan barisa n'i ye n to a kan connaissance in tɛ perdre n ye n t'o la an ka madame Konare Nafisatu n'o nana jɛ a ka association kɔnɔna na a nana ka na yɔrɔ lajɛ a ko e denmuso e ye baara kɛ mais n ma baara ɲuman kɛ an t'a fɛ an ka denmisɛnninw ye karitabugu kɔrɔ ko bon n ko ne ba a ka di ne ye ne ka baara kɛ a ka di ne ye mɔgɔ ka ne dɛmɛ mais moyen de tɛ n bolo furu salen don n nana don furu kura min na n t'a fɛ n ka mɔgɔ si tɔɔrɔ a ko ma kɛ e filɛ ka tɛmɛ min koli ka denmisɛnninw bila a kɔrɔ a cɛ man ɲi ni jamanatigi nana a bɛna fɔ an ka karatabugu in fara ka bɔ yen n ko musokɔrɔba ma ni karatabugu in farala ka bɔ yen ne nin don ne bɛ taga yɛlɛma e de fɛ yen den 7 de bɛ ne bolo bon den 7 in kɔnɔna na ka fara n yɛrɛ kɔrɔmuso bannen den 3 o ye den 10 de ye ne t'a fɛ ka mɔgɔ si tɔɔrɔ o de kosɔn ne ye nin baara in de kɛ sigida ka mɔgɔw ka se ka bɔ ka n dɛmɛ a ko aya an kɔni nana jɛ ne ni musokɔrɔba in tora an ka association na a nana ka na denmisɛnnin ninnu ta en charge denmisɛnnin minnu éloigné don minnu ka yɔrɔ ka jan minnu bɛ 5 km ɲɔgɔnna na an bɛ kini tobi 2012 2013 2014 ka kini d'u ma école la o tun ye 40 personnes an y'an to o kɔnɔna na a ko an b'a fɛ ka école so in jɔ ne ko ne ba école so in kɔni jɛli kɔni se tɛ ne ye ne ye burusi kɔnɔ mɔgɔ de ne ye école bila ne bɛ taa cikɛ la so ni école taara min na ka na baara in kɛ a ka di n ye n t'a fɛ n ka mɔgɔ tɔɔrɔ n ka diɲɛnabɔ tɔ kɔnɔ n'a fɔ ka taa n jɔ mɔgɔ de la don o don ani sɔgɔma a ye nin di yan n ka nin dun n ko nafa tɛ deli la don o de bɛ ka mɔgɔ deli i bɛ nege bɔ a la n kɔni tora musokɔrɔba ka association kɔnɔna na ka na cikɛ daminɛ ka ɲɔ sɔrɔ la samiyɛ mana se n bɛ taa n bɛ se ka kaba tɔni 3 4 sɔrɔ n ka foro la ne ye Dumaka de ye Kulukoro kɔfɛ musokɔrɔba in nana ka na ne ka école so jɔ ka di ne ma an bɛ yɔrɔnin min na komi sisan
classe kɔnɔntɔn de bɛ ne bolo jardin fɔ 9e ɲɛgɛn 6 direction kelen ne ka école dayɛlɛla en 2005 avec 45 élèves mais an bɛ yɔrɔnin min na komi sisan ne ka école len bɛ taga mɔgɔ 800 ani dɔ de la classe kɔnɔ bon 9e ne ka 9e san 8 de ye ɲinɛ n ye premier cycle kɛ ka san 12 ko la bon ɲinɛ ne ka 9e san 8 bon san 8 kɔnɔ ɲinɛ yɛrɛ ne ka effectif kun ye 73 9e candidat 63 de passera ne fɛ DEF la a kɛra musokɔrɔba sababu de la n'o ye madame Konare Nafisatu ye bon tiɲɛ yɛrɛ la a ka association kɔnɔ ne donna la ne ye nafaba de sɔrɔ n sera ka n ka denw ta k'u don kalan na a si tɛ bi ko min ma kunsiyɔrɔ sɔrɔ barisa fɔlɔ ni min donna kalan na o tɛ baara sɔrɔ denmisɛnninw caman n'i taara sa carré kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin caman de bɛ chômage la diplôme b'u bolo mais u tɛ baara la caman kɛra drogue tala caman kɛra jɔminɛ caman kɛra zon yɛrɛ carré kɔnɔ n'i y'u ɲininka ko e kaba ko n kalanni don barisa moyen tɛ yen mais Ala ni madame Konare Nafisatu ka association kɔnɔna na ne kɛra sigida muso fɔlɔ ye hali an ka Bangɔni CAP ne de kɛra première ye a la DEF la ɲinan barisa an ka école don ye baara kɛ a sababu bɔra musokɔrɔbaw ma donc ne kɔni b'a ɲini muso bɛɛ fɛ furusa ani DEF a kana mɔgɔ si bali k'i tɛ baara kɛ bɛɛ k'i cɛ siri an b'a ɲini an ka faamaw fana fɛ n'o y'an ka ɲɛmaaw ye u ka se ka musow dɛmɛ an bɛ kunsiyɔrɔ t'an ka denmisɛnninw na dɛ muso ka ca 100 ye bɛɛ de bɛ taa feere kɛ dugu mana jɛ ka na kini tobi fɔlɔ ka di denw ma ka tila ka taa a kɛra sababu muso caman kɛra yaalalikɛla fo ka denmisɛnnin bɛɛ ci ni ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ yan n'u kɔni sera k'an dɛmɛ o yaala in ka se ka nɔgɔya an musow fɛ an ka se ka baara kɛ musow ka se ka fɛn sɔrɔ o kɔni de kun ye ne ka laɲini fɔlɔ maa si ka n'i ba baara ma ko n ye muso ye ko n tɛ se ka fɛn kɛ an bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ mais Ala ni musokɔrɔba in sababu la ne bɛ Ala fo k'a barika da n'an ye barika da Ala n'Ala kira an b'a da musokɔrɔba ye barisa musokɔrɔba in de kɛra ne assistant ma sababu ɲuman ye ka n bɔ dibi la kodɔnbaliya dibi la ka na n bila sira jɛlen kan an b'ale fo n'an tor'o la an b'an ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn bi yan an bɛ bɛɛ fo k'an ka jamanatigi yɛrɛ fo k'a ni ce ko Ala ka jamana k'Ala k'a suma. ani sɔgɔma ne baɲuman ne ye Ɲele Jara de ye ka bɔ Kulukɔrɔ ne bɛ sɛgɛn min kɛ furu la Ala de b'a dɔn ne ye n ka denmisɛnninw malo ne bɛ mɔgɔw ka soji de ta n bɛ kɔlɔn de seni ka n ka denmisɛnninw malo n y'u don école la a bɛɛ bɔra kilasi 7 Ala ni sɛgɛn ɲa fura ye n'i y'a ye lafiya min kɔnɔ yan o ye Nafisatu Konare de ye o de ye n bɔ dibi in kɔnɔna na. Tantan fɛn tɛ an ka kuma kosɛbɛ mais an bɛ mɔgɔba kelen ta ka kuma i n'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ anw kan depuis an ka denmisɛnninya kɔnɔna na fɔlɔ la anw fɛ yen nɔ ne bɛ bɔ sani ka taa yɔrɔ jan ne bɛ bɔ dɔ sɔrɔ. Anw ka bi baro a bɛ k'a lajɛ muso minnu sɛgɛn b'u kan kosɛbɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na ni sariya minnu bɛ yen mun b'a musow fanfɛla fɛ n'o sariya ninnu ka se ka taaba la bon o de kɔni ye bita ye aw yɛrɛ y'a ye maître Soyata y'a bɛɛ ɲɛfɔ a bɛ yen dɛ sariya caman bɛ yen musow t'a dɔn k'u bɛ se ka wuli ka jɔ k'a fɔ nin de sariya bɛ yen fo aw ka ɲɛ ma o sariya fana ka appliquer anw na o de ka gɛlɛn anw ma bi nin na aw yɛrɛ bankɔ ni musow lamɛn u sɛgɛnnen don cogoya min na n'an ma wuli ka jɔ musow ka se ka bɔ nɔgɔ la an ka dugu la a man ɲi parce que aw yɛrɛ b'a dɔn ko du bɛɛ bɛ muso de kunna dumuni o den lamɔ den fɛrɛ bɔ den ka école ko nin bɛɛ muso o de la an b'a fɔ ko musow de bɛ du ta bi hali ni dɛmɛ nin bɛ d'u ma musow bɛ caman kɛ dɛ musow ka sariya kan ka sabati. Ayiwa an ye ministre ka folikanw lase
k'a yira k'a fɔ ko nin sigikafɔ in an fɛnɛ bɛ nin sigikafɔ in de laɲini kuma bɛɛ ka sababu kɛ degun bɛ yen degun tiɲɛ don a ka ca mais an bɛ hakilijigi kɛ mun de kɛra kabini OPF sigi kuma kana se sisan ma n'o ye san 1962 a yirala k'a fɔ ko Mali ye jɔyɔrɔla jɔda caman fa OPF in kɔnɔ i n'a fɔ an ka musokɔrɔba minnu tɛmɛna n'olu ye cɛsiri kɛ an ka jamanakuntigiw minnu bɛ farafinna ani gouvernement walasa musow ka hakɛw o ka se ka kɛ gafew ye o gafe ninnu ka se ka labato donc o cɛsiri kɔnɔna la anw minnu ye ministère ye n'anw ɲɛsinnen bɛ musow ka hakɛkow ma ani denmisɛnninw ni denbaya ka lahala bɛɛ lajɛlen ma donc an fana y'a laɲini k'a fɔ ayiwa nin kɛnɛ in tɛ se ka fɔ an kɔ an ka se ka na hakililaw di ɲɔgɔn ma ka lamɛnni fana kɛ ka sababu kɛ n'i ye kɛnɛ in sigi i bɛ dɔ di i bɛ dɔ sɔrɔ Maître Soyata an y'a ka laseliw bɛɛ lamɛn a ye hakilijigi kɛ Mali y'a bolonɔ bila gafe minnu na musow ka ɲɛtaga sira fɛ musow ka hakɛko sira fɛ ayiwa a ye hakilijigi ko la k'a yira k'a fɔ o gafe ninnu kɔnɔna la dogodogoni dɔw bɛ o gafe ninnu kɔnɔ mɔgɔ caman hakili ma se u ma kosɛbɛ donc a bɔra n'u ye k'a fɔ ko muso minnu ni gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen b'u kan ko sariya dɔw bɛ kuma a kan a y'a da don olu la ka hakili jagabɔ sira da an kɔrɔ ka tila ka recommandation n'o ye laɲini dɔw ye walasa degun ninnu bɛ se ka wuli cogo min na a y'a ka hakilinaw fɔ a y'a yira k'a fɔ ayiwa ale kɔni bɛ ka a hakilina fɔ mais mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ se ka hakilina fɔ ayiwa an ye a ye k'a fɔ muso dɔw fana sɔnna ka kuma degun in kan Maître Soyata ale kumana kan mais degun bɛ muso minnu yɛrɛ fana kan n'olu bɔra Bankɔni na ka na n'olu bɔra Kulikoro n'olu bɔra Kati mara la donc olu fana sɔnna ka kuma ta ka u ka bogotigiya daminɛ ninnu gɛlɛyaw nana cogo min na dɔw ta kɛra furu joona ye dɔw ta kɛra cɛsaya ye dɔw ye kɔlɔbɛ minnu kɛ walasa ka se ka se bi ma o ye misaliw de ye k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya mana na cogo cogo i kan'i sigi k'i bolo da i sen kan ko gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya fura tɛ foyi ye ka wuli ka dɔ kɛ donc u y'o misali de fɔ an ye k'a fɔ ko olu ma sigi ten u ma sɔn delili fana ma sababu kɛ delili i bɛ nege bɔ mɔgɔw la alors i tɛna i sago sɔrɔ i bɛ nege bɔ mɔgɔw la donc u y'o fana misali yira an na k'a fɔ ko n'i ye ko ɲuman daminɛ alors dɛmɛbaga bɛ sɔrɔ min bɛ na i bolo don i kɔrɔ walasa u ka se ka ɲɛ sɔrɔ. Ne tun ye Dirisa Berete ka wulikajɔ ye Fakmɛri Mɔgɔ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ kɛnɛma Bankɔni musow kɔni m'u da to bɔrɛ kɔnɔ u ye ɲɛfɔli kɛ laɲini min b'u bolo a n'u haminako ye min ye u y'u da so bɛɛ ma foyer kɔnɔ nin waati in na. N'an bɔra yen an bɛ to an ka jamana kunkanko kumaw la an ka cɛmancɛ fanga gouvernement ma se ka fɔ o ɲɛmaa n'o ye général division Abdoulaye Mayiga ye ntɛnɛndon n'o bɛnna fɛn min ye i b'a k'a fɔ juillet kalo tile 28 ma san 2025 kɔnɔ ale nana ka na an ka marabolo Mali région 19 min bɛ yen n'an ko 19 région o marabolo ɲɛmaw ani directeur de service a y'olu kɔni ɲɔgɔn ye kɛ i b'a k'a fɔ ntɛnɛndon o ɲɔgɔn ye bolila fɛn min kɛ o bɛ tali kɛ an bɛ don min ko bi olu yɛrɛ ka condition de vie bɛ cogo di u ka cakɛdaw la n'o ye région kɔnɔna ye o sen bɛ population mago bɛ besoin minnu na walasa ka se ka lafiya sigi kɔnɔ u da nana se o n'a kumaw kɔni ma yɛlɛma bɛ se ka don olu la cogo di u da sera o kumabaw kɔni ma u n'an ka jamana gouvernement ɲɛmaa ka ɲɔgɔn ye kɔnɔ min kɛra kunun ntɛnɛndon juillet kalo tile 28 san 2025 kɔnɔna na ka ɲɛsin Tɔnbukutukaw fɛ yen an ka laada n'an ka seko o dɔnko minisiri n'an ko ministre de la culture n'o ye Mamu Dafe ye ale bɛ taamana Tɔnbukutukaw fɛ yen o taama bɛ tali kɛ fɛn min na biennale kan ka kɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen kana i b'a k'a fɔ décembre nata in san 2025 kɔnɔ décembre kalo tile 18 kana bila tile 28 na Tɔnbukutukaw fɛ yen olu kan ka biennale kɔni bisimila ye o senfɛ minisiri kɔni n'o ye Mamu Dafe ye a kun bɛra ka bisimila ye kɛra na ka kuma kɔni d'a ma a y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛlɛ minnu bɛ ka kɛ nin waati in na Tɔnbukutu marabolo mɔgɔw fɛ n'o ye mobilisation kɔni a ko a nisɔndiyara o la kosɛbɛ a ka taama o kɔnɔna na an bɛ taa Kayikaw fɛ yen olu ka doyenkaw fɛn min ntɛnɛndon juillet kalo tile 28 tɛmɛnen san 2025 kɔnɔ olu wulila k'u jɔ ni ka dangari kɛ maa dɔw la minnu bɛ ka baara ye minfɛnjuguw o feereli baaraw kɔni ye a bɛ f'o ma ko drogue n'a ɲɔgɔnna caman u nana ka na o biriki kɔni 594 bɔyanko ka n'o minɛ maaw la maa minnu bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye maaw dɔw maa minnu kɔni tile dannamaw kɔni tɛ baara yɛrɛ o kɔnɔna na ka ɲɛsin anw fɛ yen Bamakɔ yan activiste min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Tayiruba écrivain fana don a bɛ baara kɛ
fɛn kɔni sɛbɛnni kɛ a bɛ sɛbɛnni fana kɛ n'o ye historien kɔni o don ale kɔni minɛnen bɛ kiiri kɔni bolo cybercriminalité kunun dɛnɛn don k'a bila kaso la ka sabu kɛ ko a ye dɔgɔyalima kɛ jamana mɔgɔw ko injure publique k'a y'o kɛ a ka kiiri kɔni min kan ka kɛ fɛn min kɔni septembre kalo o tile 29 san 2025 kɔnɔ anw fɛ ba Maliba kɔnɔna nɔ an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen olu ka commissariat de arrondissement olu wulila k'u jɔ ni ka tɛgɛ kɛ maa 9 na o maa 9 ka baara dɔ wɛrɛ mɔgɔw ka bolofɛnw sɔnni ani mɔgɔw ka butigiw dakarili commissariat yɛrɛ ɲɛmaa maa min bolo o ye commissaire principal Mohamed Jakite ale n'a ka cɛdenw kɔni wulikajɔ boloda Sikasokaw fɛ yen kabini kalo tile 11 ka na bila tile 21 na san 2025 kɔnɔ ni siganamaw yɛrɛ si bɛ t'u jɔ san 17 ka taa bila san 43 bɔɲɔngo la ka na i bɛ ka fɔ tigɛ kɔni b'u kan nin waati na Sikasokaw kɔni bɛ senna u nɔfɛ sabula moto 7 y'u bolo ani téléphone portable 2 Sikasokaw kɔni bɛ senna k'a dɔn ka fɔ minɛnmisɛnnin caman y'u bolo minɛnmisɛnnin minnu kɔni bɛ yen n'a bɛ tali kɛ mɔgɔw bolo fɛn kɔni na o caman nana y'u bolo ka na ka sabu kɛ polisiw ka tɛgɛ danga o bɛna kun ye ni maa ninnu kan n'an bɔra yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan ka ɲɛsin Nizɛrikaw fɛ yen lamɛrikɛnw ka lasigiden zo min bɛ yen n'an ko ambassadeur i bɛ k'a fɔ o lasigiden kɔni a yirala k'a fɔ k'o ka baara n'o de ye min bɛ visaw ni fɛnw bɔ u ka baara ɲɔgɔn fɔlɔ tile damadɔ kɔnɔ min jɛlen kɔni don ɲɛfɔli ma k'a ko kun kan laɲini ye jumɛn y'a kɔnɔ na a kɔni baara ɲɔngirilen o ma fɔ fɔlɔ nka amerikɛnw yɛrɛ ka kunnafoniso dɔw ye sɛbɛn bɔ ka bin ka yira k'a fɔ o tuma u ka lasigiden mɛn Nizɛrikaw fɛ yen k'o ka baara kɔni a bɛ k'o ɲɔngiri fɔlɔ nin waati in na an bɛ taa Gana olu ka jamana ɲɛmaa n'o ye John Dramani ale kumana k'a yira k'a fɔ a ka jamana marabolo dɔ bɛ yen n'o y'u ka Gana kɛnkɛfɛbolo dɔ ye bɛnbaliya bɛ dugu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa o bɛnbaliya kana kɛ dansago kɔni ye dugu kɔnɔ sa Gana ɲaman kɔni fɛlɛ bɛɛ sigi sen kan ni ka lakanabaa dɔw bila ka to yɔrɔ kɔnɔna walasa ka taa kuma ɲɔgɔn kɛ ni ka taa lakana ko sabati walasa jamana ka bɔ mankan kɔni bolo Gana faaba kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a kun cɛ ni farikolo ɲɛnajɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire o ye muso ka sɛnɛ bolontan n'an ko afro basket féminin o bɛ sɛnɛ nin waati na afro basket féminin ale kɔni san 2025 kɔnɔ Mali y'a ka billet sɔrɔ kunun quart de finale ka taa quart de finale la kunun sa Mali ye sɛbɛn sɔrɔ Cameroun kan 79 ani 49 maa bɛ se k'a fɔ an ka musolakaw kɔni u ye Mali jɔyɔrɔ fa kunun kosɛbɛ nin kɛnɛ kɔni kan o tuma an bɛ dugawu kɛ ale ka compétition tɔ k'o diya u la walasa jɔnjɔn n'o y'a trophée kan n'o y'an ka ba Maliba o kɔnɔna na an filɛbagaw nin bɛ dansi kɛ an ka bi don kibaru la min dira denkɛ n'a balimakɛ fɛ Ba Konate ka baaraw bɛɛ fara ɲɔgɔn tun ye Dirisa Berete a k'an bɛn don waati wɛrɛ an ka kibaru kɛnɛ diri sanfɛ.